a ka ca ne bɛ diɲɛ baara bɛɛ kɛ fo n'a bɔra sonyɛni ni mɔgɔ faga la ɲɔ tɛ wari bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na ne b'o kɛ e b'o kɛ mais baara jumɛn bɛ la précisément fɔlɔ a ka ca n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna a ka ca nin ne ye 12 métiers de ye walahi n tɛ ka kulonkɛ kuma f'i ɲɛna 12 métiers an yɛrɛ filɛ nin ye an ka classe kɔnɔna na monsieur dɔ tun b'an kun ala ni monsieur in tɛgɛ ka jan ni kalanyɔrɔ taga salen a tun b'a la don min na a tun b'a sigilen to a ka so kɔnɔ ni leçon min dira a b'a bolo bɔ a ka fenêtre fɛ ka to leçon k'a sɛbɛn tableau la an kanubagaw a tun bɛ 5 an bɛ sira di maa fa ma parce que kuma a tɔ bɛ ka kɛ ko dɔ ye maa fa merci beaucoup vraiment a diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de ma gɛnni don wa ayi walahi gɛnni tɛ walahi wala a diyara n ye trop aw bisimila a ka jabaranin kan n'o o ye Cinécom et Humour Cinécom et Humour émission b'a la kunnafoniya k'aw ladɔnniya f'aw sigiyɔrɔ la sanga ani waati bɛɛ donc foli belebeleba o talen don ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma bi mɔgɔ min b'an bolo bi tiɲɛna a fɛnɛ tɛ mɔgɔ dogolen a ka mɔgɔ sɛbɛya barika ka bon trop a ka mɔgɔ sɛbɛ yɛrɛ de kama ne ko fo n k'a wele ka na plateau in sanfɛ pour que a kana dɔnni yira n na n b'a dɔn mɔgɔ dogolen tɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali kɔnɔ yan nɔ a y'a seko kɛ Mali comédie la yɛrɛ yɛrɛ de donc n bɛna wele bila a ma ni o ye maa fa mɔgɔ sɛbɛ sur le plateau kan jumɛn b'i da kan foyi tɛ kɔrɔ basi t'aw yɛrɛ la wallahi basi foyi t'an na o ye hɛrɛ ye a kɛra tile 2 ye minɛ wallahi k'i tulu ta i ko Mali wari cɛ don bɛ n'a dugujɛ kan tɛ don bɛ n'i da kan ok donc an y'i wele bi i nana an ka wele kan jaabi vraiment a diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo yɛrɛ de basi tɛ donc a ɲinino n'i fɛ k'i yɛrɛ présenter an filɛlikɛ jɛmaw ɲɛna i tɔgɔ ani jamu maa fa yɛrɛ ye jɔn ye bon n bɛ filɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo ka afirikɛn bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Ibrahim jamu Jara mais n surnom ye maa fa ye n jamu fɛnɛ surnom ye mɔgɔ sɛbɛ ye mɔgɔ sɛbɛ ok donc e yɛrɛ sigilen bɛ min ne sigilen don Bakari Bugu ouais mais est ce que furulen don ouais n furulen don den b'i bolo den bɛ n bolo den joli b'i bolo ne den ka ca e den ka ca ne den ka ca i t'a o da fɔ an ye ayi ne den ka ca kojugu parce que ɲininkali kojugu bɛ mɔgɔ den bɔ i ta la quoi ni n ko n den ka ca ne dɔgɔnin denw bɛ yen ne kɔrɔkɛ denw bɛ yen nɔ ni ne nana fɔ ko n den ye mɔgɔ 3 ou bien ne den ye mɔgɔ 2 ye o tuma n bɛ n kɔrɔkɛ denw mɔ n denya la o ma nɔgɔn ok mais e yɛrɛ siya jumɛn ne ye miyaŋa ye miyaŋa Jara miyaŋa ni ne yɛrɛ tulo siɲɛ fɔlɔ ye kun bɛ fɔlɔ Jara bɛ diɲɛ siya bɛɛ la Jara bɛ diɲɛ ne yɛrɛ kɔni bɛ Jaraw dɔn bamananya de la Jara bɛ diɲɛ siya bɛɛ la d'accord problème t'a la maa fa an bɛ fɛ k'a dɔn ni maa fa taara école la ni kɔni ne i b'a dɔn ko ne ye alimami de ye e alimami de voilà e matarasa kalan de kɛ voilà ok mais e donna comédie yɛrɛ kɔnɔna la cogo di non ne ma don comédie kɔnɔna na ne nana comédie sɔrɔ yen de quoi parce que comédie b'anw fɛ yen yɛrɛ de ah bon cogo di tantɔ jɔn bɛ comédie k'aw fɛ yen anw fɛ yen nɔ an ka l'exé bɛ comédie kɛ parce que a tun bɛ troupe la a tun bɛ troupe den de kun an ka lamɛnni fɛnɛ tun bɛ troupe den a bɛ comédie troupe kɔnɔna na comédie b'a kɔnɔna na fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna na maliyɛn bɛɛ b'a u dɔn i bɛ se k'u tɔgɔw fɔ an ye ne ka l'exé tɔgɔ ko n wolofa tɔgɔ ko Musa Jara ouais n ba tɔgɔ ko Mamu Ɲare ani Kajata Danbele ani Worokiya Kulubali ani Asetu Danbele n baw ka ca quoi u ka ca voilà ok problème t'a la ok san ma fa ne yɛrɛ ka faamuyali la ne bɛ se k'a fɔ maliyɛn yɛrɛ bɛɛ ye maa fa dɔn groupe min na n'o ye Sewayiriwa ne ka faamuyali la mais sisan an ɲɛ b'a la k'a fɔ Sewayiriwa yɛrɛ a jɔlen don nin wagati in na mais mun de nana n'a jɔli non foyi mana ni Sewayiriwa
ya sewayiriba majo sewayiriba be alibi mais avec à continuer non ni al na tika continuer sewayiriba be mo parce que sewayiriba de mo ya bina ko sewayiriba be ne ko non ni fɛn ni spectacle kɔni tɛ ka continuer donc an b'a fɔ ko a tɛ yen bilen non mais a bɛ ka continuer parce que souvent i b'a sɔrɔ sewa den dɔw bɛ babima ta dɔw bɛ yɔrɔ wɛrɛ ta ya a bɛɛ ye sewa yiriba de i y'a faamu ne filɛ nin ye sewa tɛ ka continuer ne taara yɔrɔ wɛrɛ ta sisan bon e yɛrɛ ma fɔ sisan e yɛrɛ ne yɛrɛ ko ni sewa de ou bien voilà ne taara yɔrɔ wɛrɛ babima ta sisan n'a fɔra ko ne ka événement bɛ yen nɔ e ta n'a fɔra e ɲɛna e ta ko sewa yiriba ma fa sewa yiriba bɛ hali bi ayi genre u tɛ kelen ne kan bɛ contexte ma ne kan bɛ contexte ma olu tɛ kelen sewa yiriba la an mɔgɔw tun bɛ taa ka taa a assister donc sewa yiriba tun bɛ kɛ mais sisan o an ɲɛ b'a la k'a fɔ o de jɔlen don nin wagati in na kun jumɛn nana n'a a jɔlen bɛnbaliya jumɛn de non bɛnbaliya foyi tɛ comédiens ni ɲɔgɔn cɛ sewa yiriba den bɛɛ bɛnnen don wa mali comédien bɛɛ bɛnnen don i y'a faamu n bɛ fɛ ka mun fɔ a ɲɛna ɲininkali ko jugu n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ a bɛ mɔgɔ den bɔ a taya la wa a b'i bɔ i ka baara kɔnɔya fɛnɛ na quoi ayi ne fɛ ka dɛmɛbaliya ko de don wa mun ko de don wa ne yɛrɛ fɛ k'o kun dɔ juste parce que a kunba yɛrɛ bɛ maliyɛnw la en fait non fɛn min kunba bɛ maliyɛnw na maliyɛnw n bɛ fɛ ka mun fɔ a ɲɛna quoi n t'a dɔn i b'a kalama aw plateau tigiw yɛrɛ de bɛ kuma a fɔ k'aw bɛ kuma don mɔgɔw da ka mɔgɔw da kɔnɔna wɔgɔbɛ ne dun da kolen de nana foyi tɛ ne ɲimi o la yan nɔ i y'a faamu foyi bɛnbaliya foyi tɛ sewa comédiens ni ɲɔgɔn cɛ nin wagati de sera sewa jɔlen don fɔlɔ dɔrɔn a banna ah d'accord problème t'a la o faamuyara mais i yɛrɛ ɲumana aw bɛ baara kɛ toujours non mais e ni jɔn de bɛ ka baara kɛ nin wagati in na an bɛ wagati min na sisan nɔ ne ni petit bandi ni laji de bɛ ka baara kɛ mais n b'o fɔ parce que n'olu de ka video ka ca sinon ne ni comédien bɛɛ bɛ baara kɛ ne mago jɔra comédien na ne b'i wele ne bɛ baara kɛ wa ni comédien mago jɔra ne bɛ ne wele an bɛ baara kɛ d'accord a fɔ ma problème t'a la mais comédie yɛrɛ kɔfɛ e bɛ baara wɛrɛ kɛ wa a ka ca ne bɛ diɲɛ baara bɛɛ kɛ fo n'a bɔra sonyɛni ni mɔgɔ faga la n'o tɛ wari bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn na ne b'o kɛ e b'o kɛ mais baara jumɛn b'i la précisément fɔlɔ a ka ca n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna a ka ca nin ne ye 12 métiers de ye walahi n tɛ ka kulonkɛ kuma f'i ɲɛna 12 métiers d'accord problème t'a la mais maa fa yɛrɛ bɛ comédie in kɔnɔna la nin ye a san joli a ka ca n'o de f'i ɲɛna i bɛ se k'a fɔ ko ma fɔ comédie kɔnɔna na ne bɛ ɲɛ ni ma fa bɛ comédie kɔnɔna ne y'a f'i ɲɛna ne wolola ka comédie sɔrɔ yen de anw fɛ yen ayi mais k'a pratiquer yɛrɛ k'a pratiquer bon e ko k'e ye ne dɔn sewa yiriba la n'o tɛ Debini Yɛlɛbugu la an bɛ yen de Debini Yɛlɛbugu ayi ne yɛrɛ ta ko tɛ o minnu bɛ k'an lajɛ voilà minnu bɛ k'an lajɛ non caman bɛ voilà caman bɛ sewa parce que sinon a caman fana bɛ yen nɔ olu y'an dɔn ma fɔ mɔgɔ sɛbɛn o ma kɛ sewa la o ma fɔ mɔgɔ sɛbɛn kɛra k'a sɔrɔ an bɛ Yɛlɛbugu la de ne ni Petit Giba ka foli o kɛra ka sɔrɔ an bɛ Yɛlɛbugu de la o y'a sɔrɔ an t'a dɔn ko sewa bɛna créer yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ d'accord ou bien donc ma fa mɔgɔ sɛbɛn yɛrɛ a sɔrɔla cogo di a sɔrɔla o sababu de fɛ a ni Petit Giba ka foli sababu fɛ non ma fa mɔgɔ sɛbɛn ni Petit Giba n b'a fo yan nɔ Petit Giba numéro 1 Isuf Keita ne n'ale voyagera de ka taa Kita événement dɔ la bon comme musokɔrɔba dɔ tun b'an ka yɔrɔ la an mamuso don u b'a fɔ ko bawa duwawu musokɔrɔba ni dugu jɛra a b'a ka jababulunin kɛ assiette kɔnɔ ka taa yala ka don dugu kɔnɔ k'a feere n'a ni bɛnna a bɛ duwawu k'i ye a b'i fo bon ale ta ye duwawu de ala n'a ka duwawu de ka jan ne de ye duwawu ne ta k'a yɛlɛma ka dɔrɔn k'a kɛ foli ye o i y'a faamu bon an taalen Kita ne y'a joué a diyara jama ye Petit Giba ko bon ma fɔ ko n'a nana k'i b'a la k'an bɛ se ka a dafa ko ale kɛ musokɔrɔba ye n ko problème t'a la an nana k'an to Yɛlɛbugu la an y'a joué an ka babema joué dɔ la ma fɔ mɔgɔ sɛbɛn nalen filɛ o de la problème t'a la donc ma fa mɔgɔ sɛbɛn sɔrɔ cogo filɛ ok i ka kuma kɔnɔna la i ko k'i ma taa école la mais ayi dɛ n ma taa école la tɛ ayi e m'o kɛ madarasa kalan de kɛ o kuma o morikala yan ayi
an fɛ an ka faamuyali la donc école an b'o filɛ mais ka mun fiɲɛna quoi ne farango arabu madrasa mun wa farango arabu kun do ya fama mais nga base kun arabu de kosɛbɛ d'accord ya fama mais kalan jɔyɔrɔ bɛ a ka baara in na wa a belebeleba kalan jɔyɔrɔba de bɛ comédie yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kalan yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ yen nɔ ya fama kalan jɔyɔrɔba yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ surtout ka se comédie yɛrɛ ma parce que diɲɛ bɛ ka na cogo min na n'i kalannen tɛ hali wotoro couché i t'a sɔrɔ ya fama parce que diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ kalan ni papier de ye sisan kuma tɛ baara kɛ bilen sɛbɛnni ni papier dɔrɔn sɛbɛnni ni papier ok problème t'a la sisan an bɛna taa jeu rubrique la i ɲɛ bɛ nin papier min na i bɛ kelen ta nin na i mana bɛn mun ma dɔrɔn ayiwa baara de b'i bolo yan sisan ni n bɛnna mun ma n'o kɛra so taga ye dun n bɛ taa so i bɛ taa so an tɛ minɛ yɛrɛ an b'a fɔ n b'a fɔ bye bye aw ɲɛ bɛ nin na kɔni chant Mafa. Koni alamanda kan ke dong lala. Ako bara in filɛ nin a bɛɛ de b'a la. Mais a bɛɛ b'a kɔnɔna na kɛ. Mais dɔnkilida fɛnɛ. Ayi dun b'i kan fili yan bi dɛ. Ne yɛrɛ famana ka dɔnkiliw lamɛn cogo min na. Walayi. Jama ye n dɛmɛ ni duwawu ye est ce que ne bɛ se dɔnkilida la? Tɛgɛrɛ. Ka tɛgɛrɛ bɔ ka sɔrɔ dɔnkili ma na? An bɛ ka i encourager do. Voilà. Mena nga cɛ ka dɔnkili la. Cɛ jɔ. Prince. Ko ji tigi ni matigi yo. Sho. Ne terikɛ bɔrɔjan ka fo. A ye sira bɔ tama bɛ na. Tama n'a ka sokɛ bere bɛ na. Tama n'a ka jugufa marifa bɛ na. Ne terikɛ bɔrɔjan ka fo. A ka ɲi ɲɔnɔ n yɛrɛ ka bɔrɔ kana wuli aw ɲɛna. N b'a fɔ ka jinɛ kana wuli yan nɔ. Non, o diyara. Donc Prince de ka artiste préféré. Non, artiste bɛɛ ka di n ye mais Prince ye n terikɛ don. Ya ne se ka fɔ ɲɔgɔn don, n terikɛ don, n kanu ɲɔgɔn don, n jɛɲɔgɔn don. I y'a faamu. D'accord. Mais m'a fɔ e yɛrɛ ka inspiration bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn? Parce que an b'a ye i bɛ ka comédie kɛ i bɛ mɔgɔw layɛlɛ trop. Ne ka inspiration bɛ bɔ mɔgɔ, a bɛ bɔ mɔgɔw yɛrɛ de la. Mɔgɔw yɛrɛ. A bɛ bɔ mɔgɔw yɛrɛ de la. Cogo di sisan? Ne tɛ parce que comédie la quoi ni i y'a ta yɔrɔ janya i bɛ sɛgɛn quoi. Ne b'a ta ni ne taara yɔrɔ min na ne b'a ta o mɔgɔ ne b'a ta public yɛrɛ de la quoi. Ok, problème t'a la. Mais baara in i bɛ baara in na depuis a daminɛ fo ka na se sisan ma i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baara in kɔnɔna na? Non, ne bɛ se k'a fɔ comédie kɔnɔna ne ma gɛlɛya sɔrɔ. Ma gɛlɛya foyi sɔrɔ. Ma gɛlɛya sɔrɔ. D'accord. Mais i ye nafa jumɛn fɛnɛ sɔrɔ a kɔnɔna na parce que gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nafa bɛ yen. Ne ye nafa sɔrɔ a kɔnɔna na parce que ne donna comédie la ka sɔrɔ muso tɛ n bolo. Diɲɛlatigɛ in na i bɛ diɲɛ yɛrɛ bɛ ka girin o girin kɛ. Cɛw bɛ sɛgɛn o sɛgɛn na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o muso ko in de don. Donc e fɛ o comédie de muso de don. Voilà. Parce que ne ka muso furu wari bɔra a la. Ne ye muso furu a la. N ka muso furu wari bɔra o de la. Ne bɛ se k'a fɔ ko comédie ma muso de don. Hali bi ne bɛ se ka comédie bɛ ka ne balo a bɛ ka ne ni musow ni n ka denbaya balo. Parce que bien vrai que n bɛ baara wɛrɛ kɛ mais comme n bɛ wari min sɔrɔ comédie la n t'o sɔrɔ baara tɔw la. Ni ne ka denbaya ka balo ta k'a la i b'a sɔrɔ ne ka comédie kɔnɔna na comédie balo ka ca ni baara wɛrɛw ye a kɔnɔ. Ok, mais comédie delila ka e lase jamana wɛrɛ la wa? Awɔ. I n'a fɔ jumɛn? Jamana jumɛn? Ne tɛ yan nɔ sous-région n taara Abidjan. N taara Burukina. C'est la première fois yɛrɛ ne comédien ka jouer Moritani dugukolo sanfɛ. Nouakchott o kɛra ne ni Bamodi 2 de. D'accord.
a tɔw ka ca ma mais voilà an da tɛna se o bɛɛ ma voilà fɔlɔ ok Mafa mais sisan an b'i ye i bɛ cɛturu ni fɛnw kɛ hali i bɛ film dɔw la mais o kɔfɛ est ce que i delila ka film wɛrɛw tourner hali sisan an bɛ film tourner la a ma ban fɔlɔ ah bon film jumɛn an k'a to n'a banna n'a banna mais film yi yɛrɛ de ta yan e yɛrɛ de ta ye film ye ta ye parce que an mɔgɔ saba min bɛ baara kɛ an mɔgɔ saba ka film de don ne tɛ se ka fɔ ko ne ta tɛ ne ta de don e ta de don voilà bunadamaden i bɛ fɛn o fɛn na i ta de y'o ye o ye tiɲɛ i y'a mɛn hali n'a sɔrɔ ni dɔ de ye wele ka n'e bila nin baara in na yan nɔ sisan nɔ e bɛ k'a kɛ ni mɔgɔ min ɲininka i b'a fɔ k'i ka baara don o ye tiɲɛ e bɛ se k'a fɔ ko karisa ka baara de don patron m'a sigi kɔfɛ ko baarakɛlaw de b'a kɛ n'i y'a mɛn patron don baarakɛlaw don dɛ ou bien o ye tiɲɛ voilà ok Mafa o faamuyara donc an b'a fɔ an kanubagaw ɲɛna an lajɛlikɛbagaw ɲɛna Elba Production a bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ka bila la organisation mariage soirée concert olu n'a ɲɔgɔnna caman donc émission TV n'a ma ban dɛ e y'olu bɛɛ fɔ o kuma banni don Mafa ayi n'a kɔni taara kɔɲɔ ayi n'aw taara kɔɲɔ ni denkundi ni fɛn ninnu na banni bɛ n'a kan ayi Mafa sabali sa ayi an tɛ to o yɔrɔ ninnu filmer an tɛ to yɔrɔ ninnu filmer a tɛ to yɔrɔ filmer walayi bila o tɔgɔtigi dɔ ban baliya ni tɔgɔtigi dɔ banna sisan nɔ mɔgɔ t'aw n'aw ka caméraman ban kɔɲɔ nɔ ayi an tɛ taa yen nɔ an ka baara ye mun ye an bɛ émission TV émission TV ani mariage vidéo ani spot pub ani production film ninnu ani interview ni shooting photo an b'olu bɛɛ lajɛlen de kɛ ani interview donc Elba Production bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen de ka bila la aw minnu mago mana kɛ Elba Production na émission mana ban donc numéro bɛ bila émission dugumana na a bɛ se ka weleli kɛ o nɛgɛjuru sira la donc Mafa an ka taa ni ɲɔgɔn ye sisan Mafa yɛrɛ mɔgɔ sɛbɛ mɔgɔ sɛbɛba in ok Mafa conseil jumɛn b'e bolo k'a di jeunesse bɛɛ lajɛlen ma ne bɛ conseil min bɛ ne bolo k'a di jeunesse bɛɛ lajɛlen ma n b'a fɔ an ka artiste denmisɛnninw yɛrɛ fɔlɔ parce que a ka ca olu de la ni mun ye dɔɔnin sɔrɔ ou bien ni mun ye tɔgɔ dɔɔnin sɔrɔ o bɛ ban a woloyɔrɔ la ko appartement appartement ko in kɛlen ka denmisɛnninw tiɲɛ sisan appartement wa awɔ ni mun ye tɔgɔ dɔɔnin sɔrɔ dɔrɔn u b'a ban a fa ka so la ka taa ko appartement ta a bɛ se ka semaine kelen semaine fila kɛ yen nɔ appartement tɛ nafa foyi ɲɛ bunahadamaden a bɛ n'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ i bɛ luwanze la i y'a faamu wa luwanze a bɛ n'a fɔ i bɛ baara kɛ ka taa wari di sotigi ma de n'i ye tɔgɔ dɔɔnin sɔrɔ ka na girin fɛn luxe kan jamana in kɔnɔ bibi in na n'i ye 1,10 dɔ mobili la ɲinɛ san wɛrɛ n'i ko k'i b'a feere i tɛ 1,10 sɔrɔ a la n'i ye dɔɔnin sɔrɔ n'i denmisɛnnin a tɛ mɔgɔ cɛ mɔgɔ de b'i yɛrɛ tiɲɛ sa n'i ye dɔɔnin sɔrɔ wari dɔɔnin sɔrɔ ka tɔgɔ dɔɔnin sɔrɔ wari di ka cɛkɔrɔba ma ban e k'a fɔ ko ba i tɛ ɲɛma i ka hali n'a sɔrɔ ni i fa kɛlen ka Mali dugukolo bɛɛ sa ye k'a bila i ɲɛ a fɔ ko ba ɲɛma i ka dɔ ta dugukolo dɔ ɲininen nin ye n yɛrɛ tɔgɔ la tan ni tɔgɔ bɛ ka taa ni wari bɛ ka sɔrɔ dɔɔnin a lajɛ i k'o jɔjɔ tan nɔ n'i y'o jɔjɔ i bɛ ka taa wari don appartement tigi mun dɔ fana bɛ taa wari don i kun don dɔ fɛ o parce que hali ni ma taa luwanze la e kelen t'i fa den o a ka fɔ ko karisa b'a yɛrɛ tɔgɔ la ta kɔnɔ o ka fisa ka fɔ karisa a b'a faso de la ou bien i mana tɔgɔ sɔrɔ ka yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen cogo cogo so min tɛ i fa du ye hali n'olu bɛ misi faga ye diɲɛ don o don n'i bɛ bu de dun i fa fɛ yen i bɛ gu min sɔrɔ i fa ka bu la i tɔgɔ sɔrɔ olu ka misi la parce que i bɛ se i fa fɛ i b'a dun k'a fɛrɛ i hakili sigilen mais i bɛ k'a dun karisaw fɛ yen nɔ a janya n'a sɔrɔ a nɔ don dɔ fɛ i bɛ kunna da n'a yɛrɛ voilà m'o de fɔ Mali artiste denmisɛnnin bɛɛ ɲɛna an kana fili an yɛrɛ ma an kana fili an yɛrɛ ma an ka k'an yɛrɛ ye dɔrɔn bunahadamaden n'i kɛra i yɛrɛ ye dɔrɔn a bila i kunna k'e bɛ se ka ko bɛɛ kɛ quoi i y'a faamu karisa bɛ nin kɛ karisa bɛ nin kɛ dɔ wɛrɛ tɛ o i sɔnna i fa ni ba ka fɔta n'u ka kɛta de ma n'e sɔnn'o ma u b'a fɔ ko Ala ni kira kɔfɛ i bɛ mɔgɔ min bato o y'olu ye
mais ni o sono olu ka fɔta ni ka kɛta ma bilayi do mani fili la dɛ ou bien o ye tiɲɛ bon i b'a sɔrɔ dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ n'u ye tɔgɔ dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn n ka cɛ teri juguw bɛ don senkɔrɔ ou bien jɛɲɔgɔn juguw an ka taa appartement na dɔ wɛrɛ tɛ taa kɛ yen nɔ n'i y'a ta 100% muso ko gulɔmi fɛn kunda t'a banna o dɔrɔn de bɛ kɛ appartement ye e ka appartement e ka taa ta 75 000 francs ta i teriw de bɛ firi kan an ka karisa appartement ta an ka taa musomaninw bɛ firi karisa appartement ta an ka taa o 75 000 francs e ka taa di fa ma tan nɔ ko ba e ka sankolo bɔrɔ kelen ta ni e ka kaba bɔrɔ kelen ta tan nɔ tiɲɛ na o hakili tɛ bɛɛ la o hakili tɛ bɛɛ la mun bɛ i yɛrɛ jumɛn mun bɛ artiste denmisɛnninw kunna donc an ka taa an ja dɔrɔn mais artiste denmisɛnninw dɔrɔn tɛ nin fili kɔnɔ an bɛ don min na maliyɛn denmisɛnnin bɛɛ mais a ka ca artiste kunda de kɔ n bɛ fɛ k'o de f'i ye a ka ca artiste kunda de ok i y'a mɛn ne m'a ye ne filɛ ne de ne wolola anniversaire tɛ ne nɔ ayi non o to yen n'a fɔra k'i anniversaire bɛ yen i taa gâteau san 30 000 francs 40 000 francs a bɛ ne kunna ko ne fantanden tɛgɛ jɛ de dumuniko yɛrɛ sɔrɔlen baara ne bɛ se ka taa 40 000 francs ko gâteau la n'i taara san o gâteau kelen 40 000 francs gâteau mɔgɔ 8 b'a ci k'a bɔ yen n'i taara 40 000 francs no sankolo bɔrɔ kelen na ka n'o jɔ du kɔnɔna na mɔgɔ joli b'a dun a b'a dun tile joli kɔnɔ a ka ca a ka ca e ko cogo di ni laluma yɛrɛ tɛ i bɛ ka kɔrɔ i bɛ ka boli saya nɔfɛ dɔ bɛ ka bɔ i si la hali bi i bɛ ka tila k'o fêter tuguni ma nɔgɔn mɔgɔ hakilina tɛ kelen mais ne dɔw mana nin na b'a ko karisa tɛ fɛn wari sɔrɔ de gâteau wari sɔrɔ gâteau bɛɛ ni i ka ni gâteau ko don ne terikɛ fa de bɛ express b'an ka yɔrɔ la ne terikɛ fa de b'a gâteau dilan k'o kɛ tɔw bɛ gâteau min san 2000 an b'a san an ka yɔrɔ la 1000 parce que a b'a dilan so de ni anniversaire gâteau ko don ne tɛ 40 000 francs don ala tɔw don ok o faamuyara ma fa sisan nɔ denmisɛn minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ n'u bɛ fɛ ka don comédie la nin wagati in na conseil jumɛn b'i bolo ka d'olu fɛnɛ ma mais buna adamaden ni fɛn o fɛn diyara i ye i ni mun ye i bɛ se k'o kɛ mais k'a karaba de fɛn tɛ ko tɛ karaba dugukolo in sanfɛ voilà ni fɛn o fɛn diyara buna adamaden ni mun ye i bɛ se k'o de kɛ i y'a faamu ni denmisɛnnin fɛn fɛn bɛ fɛ ka ko a yɛlɛ bugu la i bɛ comédien fɛn fɛn dɔn bi in na ko tɔgɔ b'a bɛɛ la a bɛɛ yɛrɛ ko na yɛlɛ bugu de la an bɛɛ ko na yɛlɛ bugu de la i y'a faamu ok problème t'a la sisan i ka kumakan laban parce que émission bɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma i ka kumakan laban ni émission in kɔnɔna la k'a fɔ i ka fanu ɲɛna non i filila kuma na an wulili kuma min bɛ yen o fɔ émission kɔnɔ ne ka kumakan laban ne y'a fɔ ɲɛna ko ne bɔra ne satɔ de don saya ka go ma fa ayi mais bamanankan de don ayi ne ko ma fa non i ka kumakan laban ni émission in kɔnɔna na kuncɛ kuma min b'i bolo o fɔ comme ko bɛna s'a kuncɛyɔrɔ ma o bɛ faamu mais ma fa kumakan laban min b'i bolo mɔgɔ caman b'a fɔ o t'a dɔn wa kumakan laban e bɛ kumakan laban dɔn ne bɛ kumakan laban dɔn kɛ kumakan laban ne b'a dɔn ne kɔni tɛna saya kɔni souhaiter sa ma fa ayi n bɛ fɛ k'a tilen ka d'i ma de d'accord donc i vas-y kuma kuncɛ kuma min b'i bolo kuma kuncɛ kuma min b'i bolo comme ko sera a kuncɛma yɔrɔ ma donc o da i ka fanu tulo kan voilà kuma kuncɛ kuma min bɛ ne bolo n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maliyɛn den bɛɛ lajɛlen parce que buna adamaden i bɛ dɔ gasi la ka sɔrɔ i t'a dabɔ a kama ne ka nin kuma in kɔnɔna na i b'a sɔrɔ kuma in bɛ diya dɔ ye wa a bɛ dɔ fana tɔɔrɔ i y'a faamu ne n donna mɔgɔ gasi la k'a yafa n ma ala n'a kɛra kama n ye denmisɛnnin fitinin ma se fan si mais buna adamadenya la bɛɛ n'i ka tiɲɛ don parce que ala ye fɛn fɛn di jɔnni ma dugukolo saba hali n'ala ye diɲɛ d'i ma i bɛ nege fɛn wɛrɛ nɔfɛ ala ye fɛn kelen dɔrɔn di buna adamaden ma n'a ma nege fɛn wɛrɛ nɔfɛ bon bɛɛ sɔnnen don a k'o fɛn ye i b'o dɔn ayi n t'o dɔn voilà o ye hakili de ya ni i ye denyɛrɛnin jɔ sisan nɔ ka kuma nɛn d'a ma k'a ka kuma n'an ye sɔsɔli kɛ sisan a bolo k'ale bɛ ka mun fɔ k'o de ye tiɲɛ e ni ne bɛ ka kuma sisan nɔ e bolo k'e bɛ ka mun fɔ k'o de ye tiɲɛ
voilà mɔgɔ si jɔnnen tɛ hakili la quoi i y'a fɔ ma voilà ne bolo ko ne bɛ ka mun fɔ k'o de ye tiɲɛ ye a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ image la ye u b'a fɔ ko non ko Mafa ye mun fɔ ko nin tɛ tiɲɛ mais bɛɛ n'i ka tiɲɛ don quoi i y'a fɔ ma mɔgɔ si kana mɔgɔ si jalaki ko karisa ta tɛ tiɲɛ ye ya e bolo k'e ta ye tiɲɛ ale bolo k'a ta ye tiɲɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ok Mafa yana an ka émission kun cɛ donc n bɛ fɛ i ka an layɛlɛ dɔɔni k'aw layɛlɛ yan awɔ o bɔ yɛlɛ n tɛ yɛlɛ de yan ayi ne kelen tɔ parce que ni ɲɛ b'i la face à face ne bɛ yɛlɛ donc an kanubaga minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati in na donc olu fana mago bɛ yɛlɛ de la aw kanubagaw bon comme a fɛn ne quoi a bɛ n'an bila histoire de la quoi parce que bi mun bɛ k'an histoire dɔ de la ye Washington i y'a tɔgɔ mɛn i ma Washington tɔgɔ mɛn i yɛrɛ ɲuman kuma i ma kalan ayi ne ma kalan bon Chinois ka masadi de filɛ nin ye an ka yɔrɔ la quoi e cɛ non mɔgɔ bɛ den wolo Chinois muso bɛ den wolo ne tɛmɛtɔ bi sɔgɔmada in na Chinois muso de lajɔlen don a bɛ k'i sen na yala a bɔra an ka yɔrɔ la ka se Ibiza da la dɔrɔn a bɔra Chinois ka masadi yɔrɔ la ka se Ibiza da la dɔrɔn Chinois muso de filɛ nin ye a ka tin wulila dɔrɔn musokɔrɔba yɔrɔ b'a dɔn Malien musokɔrɔba ninnu n'o sugu kɛra n ka cɛ Afrique ninnu ka cɛ u b'a fɔ k'u bɛ muso sutura u ye muso minɛ k'a da kɛrɛfɛ k'u bɛ ambulance wele sɔnni ambulance ka na Chinois muso de ye den kelen bange musokɔrɔba y'o ta k'o da kɛrɛfɛ a ye den 2 bange musokɔrɔba y'o ta den 3 den 4 ka na den kɛ den 22 musokɔrɔba y'o den ta ala ni musokɔrɔba sɛgɛnna musokɔrɔba de filɛ nin ye ka bɔ Chinois muso in na k'a k'a tɔ kɛ fan ye Chinois muso tora ka fan da remorque ɲɛ 5 u y'a ta ka taa n'a ye jama a ye kale bila Mafa ye Mafa i fana ka sabali sa u taara tɔ tɔɔrɔ sɛfan tɔɔrɔ yɔrɔ la nkalontigɛ maloya bɛ nin na sa a ye kale bila Mafa ye bani kale ko tɛ sa ayi a ka ɲi ne ko mun de la e bɛ nkalon tigɛ tan ni Mafa non kana fɔ ko ne bɛ nkalontigɛ maloya bɛ nin na ne y'o de fɔ ɲɛna ne tɛ nkalontigɛ maloya bɛ nin na ayi kuma tɛ ne da nkalontigɛ maloya bɛ nin na sa non Mafa i y'a da ye parce que n bɛ fɛ ka fɔ ɲɛna quoi mais Gana ala ye Gana da koyi parce que diɲɛ kɔnɔ bɛɛ fana n'i ka mɔgɔ dilan ta don quoi ala ye miyaŋa da miyaŋa ye sinafɔ da sinafɔ bo ala n'o finna o kɛra dafin ye o kɛlen dafin ye o maloyala n'o ye o ye bin tigɛ ka da o sanfɛ o kɛra Gana ye n'i ye bin feerela ye diɲɛ dugu o dugu la Gana don hali ne bazɛn jɛma pasi di Gana ma k'a ka taa don couleur wɛrɛ la a bɛ taa don binkɛnɛ na Gana i bɛ Gana dɔn i bɛ Ganaw dɔn voilà minnu bɛ bin fili ala yɛrɛ de olu da miyangaw y'olu da k'olu bila bin feere de kama ne Gana kuma ni fɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ binkɛnɛ kasa ba b'a la a ka ɲi ne yɛrɛ sɛgɛnna Mafa ka non Mafa non n'an y'a fɔ nkalontigɛ maloya bɛ nin ye a ka ɲi an yɛrɛ filɛ nin ye an ka kilasi kɔnɔna na monsieur dɔ tun b'an kun ala ni monsieur in tɛgɛ ka jan ni kalanyɔrɔ taga salen a tun b'a la don min na a tun b'a sigilen to a ka so kɔnɔ ni leçon min dira a b'a bolo bɔ a ka fenêtre fɛ ka to leçon k'a sɛbɛn tableau la an kanubagaw an bɛ sira di Mafa ma parce que kuma a tɔ bɛ ka kɛ ko dɔ ye Mafa merci beaucoup vraiment a diyara n ye yɛrɛ yɛrɛ de ma gɛnni don wa ayi walayi gɛnni tɛ walayi wele a diyara n ye trop donc an y'i wele a diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ a diyara o ye walayi a diyara n'a diyara ala k'a diya ala amina rabi den cɛkɔrɔba mɛrɛ El Papunacho, click un con la malicia, el Papunacho,
ennemi, toi qu'on mène ta chop, et ce là, j'ai fait témoigner, elle n'est pas baissée par la poro, mon coup,